ni bi ni da bi sigi fɔlɔ de armée ale kɔnɔna na bi baara mun bɛ sen na kelen pe don maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min dugudenw ka taa ni ka segi o bɛ se ka sinsin cogo min Jean-Élisée Daw wolomasiri tabaw ka dagatigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye armée ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri kɔnɔna na jaabi dɔw sɔrɔla k'a daminɛ mai kalo tile 30 sibiri tɛmɛnen wulikajɔ dɔ kɛra sanfɛ ani duguma faya ale kɔnɔna na pankurun tun bɛ ka dasili kɛ cogo min dugumacɛw fana kun kɛlen don k'u jɔ u jɔyɔrɔ la yɔrɔ belebeleba 3 kaselakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamajɔlen ka walekɛba maa 20 u y'olu fa kunkankofiɲɛnaw fɔlɔw fɛ min ye u ka wulikajɔ filanan o taara kɛ fana kasela ale kelen kɔnɔna na ye u y'a yira sa ko jateminɛw y'a yira sa ko maa 30 tor'o la wulikajɔ sabanan o kɛra min ye Zan Kulubali ka commune kɔnɔ n'an b'a fɔ ma ko Zantigila o fana senfɛ Bamajɔlen ka walekɛba maa 15 n'u bolominɛw olu bɛɛ lajɛlen dasira o ko senfɛ Jean-Élisée ko sa ko k'a daminɛ mai kalo tile 31 na ka na se nin waati ma armée ka wulikajɔ a ma jɔ fiyewu min ye Zantigila kasela ale ni o kɔnɔna faya kɔnɔna timaliw kɔfɛ u ye wulikajɔ fana kɛ mai kalo tile 31 ka taa min ye Sofara fan fɛ Moti marabolo la yen fana munumunu salo ni wulikajɔ y'a to sa Bamajɔlen ka walekɛba kɔnɔna dogotu kɔnɔnaw la olu bɛɛ lajɛlen salo k'olu bɔ baara la pewu o wulikajɔ kelen fana kɔnɔna na tuguni min ye maa minnu bɛ sa n'olu fana kun kɛlen don k'u meru o yɔrɔ ninnu kɛrɛfɛla la a sera k'a to u y'olu ka dogoyɔrɔw fana filenkolon ci k'o da kolon ci chef d'état-major Jean-Élisée Daw ko ka foli ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma baara ale kɛcogo ɲuman na fala ye an tɛ don faya kɔnɔ an k'a lajɛ baara kɛra cogo min na wolomasiri tabaw ɲɛ dara mun kan bɛɛ lajɛlen k'a lamɛn u yɛrɛ ka laseli don. Voilà, toujours donc patrouille va continuer avec GTA Bovemba, donc une autre base abandonnée par les djihadistes. Donc, nous pour Kivu Bargoni, on a mauvais essentiel de fond, Kablan, voilà, donc il y a une base already à Djarabana, ça c'est une autre base. Donc, il est en fait abandonné. Donc, qui vous flâne. Non, il y a soi-disant Djaga, non. Voilà, au blanc, reflané. Yolu abandonné la table de tout. Donc, ça, c'est une autre base abandonnée par les gardes. Voilà, toujours. Donc, patrouille va continuer avec les éléments du GTA Bovemba. On va bulbul. Il y aura bien abandonné. Voilà. Donc. Voilà, donc ça c'est les éléments en un mot. Voilà, donc nous nous voilà, c'est au mot de flâner. Donc, amana c'est rare, va sur le boule là. Voilà. Ouais, le grand-père. Ouais, le petit-fils. Voilà, toujours donc, patrouille va poursuivre. En même temps, tellement qu'on veut faire créer un drone quoi. Ouais, bon, c'est là où nous da. Ils viennent ici pour dormir seulement. Voilà, nous y aura eu beaucoup de fini, voilà. Donc,